Jekafo 100.7 MHz studio Charno Amedi Cham ale togola kumaso kono minye anga dogokun kibariya woniye o kene sigilen ye sibiri wo sibiri miye nege kanye tan kele ale ma dafa dogokun kono kibariya munun kɛra ka se ka lase aw ma jamana kono ale ni jamana ko kan o wuli ka jɔ laɲini fanba ye anga radio Jekafo ɲɛmaaba no be talikɛ karamɔgɔ Buwa Jabate ka dana ta ni ka o danw kan an b'o kunnafoni lase aw ma dogokun kono mun ye kunnafoni la wuli ka jɔ fanba kɛra mun ye seli ni ale kɛra seliba ye anw ka jamana kono ka daminɛ kuluba jamana ɲɛma ale yɛrɛ ka mun kɔni cakɛyɔrɔ la o seli munun kɛra an da be do kɔrɔfɔ la ni an bɔra yen no an bɛ taa Tombouctou ale marabolo kɔnɔna la seli kɛra cogo min na yen nɔ fɛnɛ kala ni ka se mun kɔni Ɲoro di Sahel ka tila ka se fo Bugunikaw fɛ yen nɔ ni an bɔra o taama na an bɛ segin an yɛrɛ fɛ yan Faba ale kɔnɔ tuguni mun ye mai kalo tile 25 o ye diɲɛ seli naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fɔ don ma ko mun kɔni ye journée de l'Afrique ale baaraw kɔni bɛ kɛ ka kɛ n'o wuli ka jɔ ye kunungo yɛrɛ jumadon ni ale bɛnna kalo in tile 20 ale ni 9 ma an ka minisiri maa 3 olu tun bɛ k'a fɔ ma ko célébration mun kɔni ye intégration africaine na ka se k'o baaraw kɔni kɛ ɲinan ta u y'a ta k'a bila mun kɔni ye wuli ka jɔ bɛ se ka kɛ cogo min na sanuya ale ni mun kɔni ye sigida jɛya wale ka se k'o baara kɔni kɛ cogo min na u taara joliba ba ale kɔni sanfɛ mun ye bagani ka se k'ale bɔ ni ka tila k'ale bayɛlɛma minisiri 3 tun bɛ o taama na an da bɛ don kɔrɔfɔ fɛnɛ la ni wagati ma tantigɛ ma yanni an ka don seli kɔnɔ jamana ɲɛmaa tun ye sagaw ta ni k'o di an ka jamana citerne bolila minnu bɛ yen ni olu tanyana o kɛnɛ kan hali bi mun kɔni ye UA n'o bɛ tali kɛ farafinna ka client ale wuli ka jɔ don tɔgɔla baara kɔni kɛra o fɛnɛ kɔni kan fo ka taa se journaliste yɛrɛ ka baara ye mun ye kunnafonidilaw o fɛnɛ wuli ka jɔ kɔni kɛra o fɛnɛ kan expert dɔ kɔni fɛ an da bɛna don ni kɔrɔfɔ nin de la yaasa ka se ka mun kɔni ye dɔgɔkun kibaruyaw ka se k'o lase aw ma cogo min na k'aw to aw sigida la k'aw to aw ka salon kɔnɔ kibaruya minnu tɛmɛna aw ma se k'u sɔrɔ ka se k'o bɛɛ lase aw ma cogo min na o bɛ lase ka sɔrɔ an bɛ bi la min ni ale bɛna sibiri don ma mai kalo tile 30 san 2026 an bɛ a fɔ a ye aw ka bisimila ko radio Jekafo ale sanfɛ foli bɛ lakura tuguni ni ngala saw ma mun ye kuma baraw denkɛ n'aw balimakɛ ne Mamadu Mayiga ye ni Mamadu Jɛka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi sɔgɔma n'o ye technicien ye o de Ahmed Jakite le prince du technique a tɛgɛ bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la waati kelen fɛnɛ la bɔlɔlɔ siraw fɛnɛ o baara fɛnɛ kɔni bɛ a bolo n'Ala sɔnna sanga kunkurunin kɔnɔ an na da don kɔrɔfɔ na yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'aw ye kosɛbɛ i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ cogo min na kunnafoni bakuruba la min ye nin dɔgɔkun kɔnɔna la ni ale tɛmɛna ka kɛ ni an ka jamana wulikajɔ min kɛra seliko ale wulikajɔ kɔni kɛnɛ kan mai kalo tile 27 min tɛmɛna ni ale bɛna arabadon ale kɔni kɛra seli ye mun kɔni ye alisilamɛw ka seliba ka kɛ n'o wulikajɔ ye an ka jamana ɲɛmaa ladala ale bɛ wulikajɔ min kɛ n'o ye ka se ka seli baaraw kɔni kɛ a yɛrɛ ka mun kɔni cakɛda n'o bɛ tali kɛ kuluba palais ale kɔni kɔnɔna la a fɔ ma ko salle de banquet o wulikajɔ kɔni jamana ɲɛmaa kɔni a y'o bɔ a sira fɛ ni ka se k'o baaraw kɔni kɛ o wulikajɔ kɔni kɛnɛ kan ale yɛrɛ kɛrɛfɛ mun ye a ka jamana gouvernement ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ mun kɔni ye an ka général de division docteur Abdoulaye Mayiga ale kɛrɛfɛ mun ye CNT ɲɛmaaba général d'école d'armée Maliki Jaw ka se gouvernement ministre caman tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se mun kɔni ye kuluba yɛrɛ ale imamba n'a bɛ tali kɛ mun kɔni ye Abdramane Touré ale tun bɛ kɛnɛ fɛnɛ kan seliw tɛmɛnen kɔfɛ mun ye alimami ye duwawu minnu kɛ jamana ye ka tila ka duwawu minnu kɛ kutuba ale kɔnɔna la an ka fɔlɔ ka imam mun kɔni Abdramane Touré ale ka kɔrɔfɔ lamɛn nin kɛnɛ wasalen na an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka dusukun ninnu kɔnɔnaw yira Ala la Allah dɔɔni min bɛ an bolo limaniya ni Ala dɔn ni Ala ɲɛsiranya la an k'o kɛ an ka yɛlɛn kan fɛn ye ka taa se Ala ma Allah Ala degun de gɛlɛn min bɛ e dɔrɔn de bɛ se ka wuli Ala a wuli Ala an b'a ɲini fɛ ka jamana in basigi Ala jamana in tanga Ala jamana in kisi Ala i kana jamana in to juguw bolo minnu bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ walasa ka basigi baliya don jamana in kɔnɔ Ala i ka hijabu don an n'u ni ɲɔgɔn cɛ ka Ala deli ya Rabbi Ala ka sɛbɛn di an ka cɛdenw subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ayiwa ni Ala sɔnna ma ni tun ye mun kɔni ye kuluba ale imamba ye ale min tun bɛ jamana ɲɛma ale ni mun kɔni gouvernement mɔgɔ ɲɛma ni ka se k'u ka seliba seliw kɔni kɛ ale tɛmɛnen kɔfɛ an ka diinɛko minisiri ale fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan docteur Mamadou Kone a fɛnɛ dakunya 2 sɔrɔ ni k'o di an ma an k'o fɛnɛ lamɛn ɲɔgɔn fɛ ka kan kelen fɔ ka kɛ bolo kelen ni da kelen ka jamana dɛmɛ ka se ka an yɛrɛ dɛmɛ walasa ka jamana bɔ bolo la n bɛ dugawu kɛ Ala ka maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen hakilina miiri kɛ kelen k'o ka kungilenna kɛ kelen ka sini kɛnɛya di an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ka se ka jamana gérer i n'a fɔ a yɛrɛ b'a laɲini cogo min na jamanadenw fana ka se ka faamuya ka taabolo kɔnɔna na ka jamanadenw fana lafiya i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw b'a ɲini cogo min na n bɛ o ɲini an fɛ Ala k'o kɛ an ye ɲinan seliba nin kɔsɔn
Ayiwa ni ala sɔnna ma ni kun y'an ka diinɛ ko wale minisiri ye mun bɛ tali kɛ docteur mun kɔni ye k'a fɔ Mahamadu Kone ale tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ général d'armée Asimi Goita seliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ a kɔni jiginna ka bɔ mun kɔni ye palais la ni ka se ka kunnafonidilaw minnu tun bɛ a kɛnɛ k'a don ni ka se ka ɲɛfɔli kɛw ye jamana bɛ taabolo min kan bi wulikajɔ min kɛlen bɛ mun kɔni ye jamana marabaaw fɛ ani samasɛnɛ foli min bɛ a yɛrɛ bolo ni ci jamanadenw ma jamana ɲɛmaa général d'armée Asimi Goita an ko kɔrɔfɔ lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ni fara ɲɔgɔn kan don mun ni tasibila don mun ni ala deli don ka ala deli ala ka an ka sanw caya ala ka an ka bato jaabi ala ka ina an ka tabaw la an ka jamanaden mun man ala ka nɔgɔya d'u ma ka jamanadenw fo k'u waleɲuman dɔn sabula da kan ɲina seliba a bɛnna waati min ka gɛlɛn o n'a ta bɛɛ fana janfa min silamɛ an ka jamana kan jatigɛ wale n'u dɛmɛ ɲɔgɔn fɛ o fana nana dɔ fara dekun ni gɛlɛya kan n'i y'a jateminɛ bi ni janfa bɛ silamɛ an ka jamana kan sabula da kan an ko an ka kan yɛrɛ ye an ka jamana sɔrɔfɛn ka an ka sɔrɔfɛn ye a ka kɛ an ka jamanadenw ka nafa sɔrɔ kan o hukumu kɔnɔna la jatigɛ wale mɔgɔw dɛmɛbagaw jamana wɛrɛw u ye janfa ta se an ka jamana ma n'i y'a ye jateminɛ jatigɛ wale bolo caman bɛ yen bi min na o bɛ ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ma u b'a fɔ min ma ko terrorisme médiatique n'i y'a ye bɔlɔlɔsira kan k'an ka jamanadenw hakili ɲagami k'u lasiran u b'a fɔ min fana ma ko terrorisme économique an ka jamana sɔrɔ sira k'olu tiɲɛ mun b'a to jamanadenw bɛ wuli k'a bila u ka jamana ɲɛmɔgɔw la ani u b'a fɔ min fana ma terrorisme politique n'i y'a jateminɛ an ka jɛkulu dɔw olu taara fara jatigɛ wale mɔgɔw kan mun b'a to u bɛ se k'u sago sɔrɔ cogo min na fanga tago la donc u b'a fɔ min fana ma terrorisme international n'i y'a jateminɛ jatigɛ wale jɛkulu caman bɛ yen olu ni jamana wɛrɛ bɛ jɛ hali n'u ka hakilinataw tɛ kelen mais u bɛɛ sago ye ka janfa ta ka ɲɛsin an ka jamana kuma tɛ kɔlɔlɔ bɛ se ka na o b'a fɔ min fana ko terrorisme d'État jamana wɛrɛ bɛ taa ka jamana kɔnɔ mun b'a to a b'a sago ɲini an ka jamana kɔnɔ a sira bɛɛ fɛ donc n'i y'a jateminɛ o jatigɛ wale taabolo caman o bɛɛ ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ma nin waati la a ka kan bi an ka jamanadenw an ka fara ɲɔgɔn kan jamana kelen de b'an bolo an ka jamana ye jamanaba de jamana mun bɛ lakali tariku la jamana mun ma deli ka siran fadenya kelen ye a ka kan bi an minnu bɔra olu mɔgɔbaw la an ka wuli ka jɔ an ka jamana ye ni kɛlɛ binna jamana kan a ma se mɔgɔ ka mɔgɔ wele mun bɛ se ka jamana lafasa ka jamana lakana bɛɛ kan ka wuli k'i jɔ o hukumu fana kɔnɔna an bɛ jamanadenw fo sabula daga bingali fɛn kɛra jamana in kan jatigɛwale mɔgɔw fɛ an ka jamanadenw wuli k'u jɔ marifa t'u bolo k'u ɲɛsin jatigɛwale mɔgɔw ma ka tila kunnafoni fana di sɔrɔsiw ma mun y'a to an ka tenitigi ye se ka dankari la jamanadenw ka jɔyɔrɔ yɛrɛ an b'o fo dante foli min na o de ye jamana kanu ye o de ye jamana baara bɛɛ ni jɔyɔrɔ don jamana ko la ka fɔ fana an bɛɛ ka jɛ bi ka fara an ka finitigiw kan wa n'an jɛɲɔgɔn irisiw olu minnu bɛ jatigɛwale kɛlɛ la mun b'a to an bɛ jɛ k'u dɛmɛ mun b'a to basigi bɛ na an ka jamana cogo min na an ka jamana bɛ lafiya cogo min na sabula daga wulikajɔ baden bɛ senna bi bi na a ma dogo mɔgɔ si la mun b'a to jugu min bɛ kuma na yɔrɔ o yɔrɔ k'o ɲini ka dankari ko la mun b'a to an ka jamanadenw bɛ basigi an ye fɛn mun fɔ jamanadenw ka laɲini u ye sirada mun n'an b'a fɔ ma ko assise nationale de refondation jamanadenw bɛɛ bɛnna k'a fɔ u bɛ fɛ jamana ka taa nin taabolo kan o taabolo min taara an bɛ o sira ta segin ko do sira la bilen fo an seyɔrɔ o de ye mali kura ye o baara in an b'o kɛ fo ka s'a dan na segin ko t'a la siran t'a la sabula da kan baara min tɛ ɲɛ ko a kɛli kɔ i b'a kɛ siɲɛ kelen i ka lafiya mun b'a to i kana segin a kan siɲɛ caman an bɛ ala deli sabula da kan samiya baga don ala k'an sɔn samiyaji ɲuman na mun b'a to an ka sɛnɛkɛlaw u bɛ nimisiwasa sɔrɔ ala k'an kisi ka taga ji mun bɛna ni tiɲɛni ye hali bi an bɛ jamanadenw fo k'u fo dante foli mun na hali bi ala ka jamanadenw kan bɛn ala ka jamana basigi ala ka sɔrɔ sabati an ka bunahadamadenw an jɛɲɔgɔn minnu ɲin tora nin kɛlɛ la sɔrɔsi fila sibili kan an n'an teriw kan an b'a ladeli ala ka yafu bɛɛ lajɛlen ma minnu joginna ala ka lafiya d'u ma ala ka jamana basigi n bɛ foli bila jamanaden bɛɛ la minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan. ala ka o dugawu minɛ nin kun ye jamana ɲɛmaa général d'armée Asimi Goita a ye folikan min ta ni ka ɲɛsin alisilamɛ jamana ma ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛ ni seliba ale wulikajɔw kɔnɔna la ni an bɔra kuluba an bɛ segin ka na Bamako ka fɔ Bamako misiriba ale kɔnɔna la waati kelen min jamana ɲɛmaa kun bɛ ka seliw kɛ waati kelen fɛnɛ la Bamako misiriba fɛnɛ kɔnɔna kɔni fara ko dakɔnɔ ɲi ka sabula alisilamɛw bɔra fan bɛɛ fɛ ni ka se ka taa u ka ladala seli ka se ka to baara kɔnɔ la kelen cogo min na ka kɛ ni mun ye Bamako misiriba yɛrɛ alimami ni ale bɛ tali kɛ Amadu Kale kan
kɔni ye seliw tɛmɛnen kɔfɛ kutuba min tɛmɛna fɛ ale ni mun kɔni ye alisilame jamana mun kun bɛ kɛnɛ kan fana ye dugawu kan ɲɛsin jamana ma an ka jɛn o kɔrɔ fɛn lamɛn ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ ye minnu taga hiji la an ye dugawu kɛ olu ka dugawu kɛ an ye ani lahiya nana cogo min na kutuba in bolila o kan ani kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ wagati min na sisan an ye dugawu kɛrɛnkɛrɛn jamana ye kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ sɔrɔ jamana bɛ se ka yɛlɛma ka bɔ lahala in kɔnɔna la ani ka dugawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen ani ka kan bɛɛ ani fɔka bɛɛ k'o don o silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. An ma bɛn min na juruba kelen de la sabula ni gɛlɛya nana n'a ye ɲɔgɔn min a ka ca ala fɛ ala yɛrɛ bɛ aw dɛmɛ ko bɛ yɔrɔ min na ni jama ma jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'o ka gɛlɛn donc duwawu ni ɲinasili kɔnɔ an y'a bila bɛn cadre de kɔnɔna la an ka fara ɲɔgɔn kan ka duwawu kɛ jamana ye ala ka se ka bɔda d'an ma ka bɔ gɛlɛya ninnu kɔnɔna la. Mali bɛ diɲɛ fan bɛɛ la bi mais a ye mɔgɔw sɔrɔ difficulté kɔnɔna la mais ni ala ye ko min kɛ wagati min na hadamaden i b'a ta ni ala de k'a dɔn ko ala de y'o si ma an kɔni an nisɔndiyalen don bi ye seli ye alihamudulilayi an bɛ duwawu de kɛ ala ka san caman caman jira an na ala ka hamu nɔgɔya ala ka labanko ɲumanw di ka garisɛgɛ ɲumanw di k'an ka jamana basigi. Ni jamana an ye seliba in kɛ sisan nɔ denmisɛnninw ka ca denmisɛnninw ka taabolo a caman man ɲi minnu ye hakili ɲuman sɔrɔ k'u tɛgɛ di o denmisɛnnin ninnu ma minnu fililen don ka se ka sira ɲuman ta o bɛ jatigɛwale mɔgɔw olu dɛmɛli la o bɛ fɛnɛ dɔrɔgu ta fɛnɛ na. ayiwa ni ala sɔnna ma nin kun ye Bamakɔ ye an bɛ bɔ Bamakɔ ni kan kun da an ka marabolo kan kɛrɛnkɛrɛnnen la mun ye Tɔnbɔkutu marabolo ale fana kɔnɔna la mun ye Tɔnbɔkutu mun kɔni imamba ka fara Tɔnbɔkutu dugudenw ka bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛnɛba kan ni ka seli baaraw kɔni kɛ a kɛra maa min fana ɲɛna o de ye Tɔnbɔkutu gouverneur ni ale bɛ tali kɛ mun kɔni ye Bakun Kante ni ale yɛrɛ mun kɔni ye ka fɔ commissaire principal de police Bakun Kante a fana mun sɔrɔ ka di an ma seliw tɛmɛnen kɔfɛ Tɔnbɔkutu gouverneur an k'o fana lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Minnu y'a to bi an sera ka nin fɛti nin kɛ hakilisigi kɔnɔna na Tɔnbɔkutu région na ka bɔ Lere ka taa Gosi an bɛ ala barikada o la an b'a ala barikada encore ka tila k'an ka ɲɛmɔgɔw barikada u bɛ ka sɛgɛn min kɛ u bɛ baara min na cɛsiri min na pour que Mali ka se ka basigi sɔrɔ u bɛ tila ka an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw barikada ko conseil islamique ani imama an b'u fo k'u barikada u bɛ cɛsiri min na don o don pour que bɛn ka se ka kɛ an ka Mali kɔnɔna na an bɛ a kalama u ka dɔ fara u kan halisa pour que bɛn ka se ka na an bɛ tasibila kɛ an balima minnu tora nin kɛlɛ nin na ka tila tuguni ka ala deli ala ka nɔgɔya kɛ minnu yɛrɛ bɛ minnu banalen don i ka hakili bɛ minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ n'o gɛlɛya binnen d'u kan banbagasi wale fɛ n'ala sɔnna ma ala barika la n'an ka sɔrɔsiw ka cɛsiri la u tɛ to nin na wa u bɛ lafiya sɔrɔ n b'a fɔ encore ala ka san caman yira an na ala k'a yira an ka région cɛ n'a muso bɛɛ kɛnɛma la an ka Mali basigi kɔnɔna na. ala k'o duwawu minɛ ni an bɔra Tɔnbɔkutu an bɛ taa Ɲorokaw fana fɛ yen ka sɔrɔ na Bugunikaw fana fɛ yen seliko kelen ale wulikajɔ kɛnɛ kan hali bi k'a yira k'a fɔ malidenw kɔni ye seli kɔni kɛ ka sɔrɔ sira ma n'u dusukun na sabula bagabali caman kun fɔra k'a fɔ ko jamana seli la ko mun kɔni ye ko bɛna kɛ jamana kɔnɔ nka ka kɛ ni Mali fitigilakaw ka wulikajɔ ye ani mun kɔni ye malidenw ka wulikajɔ ye seli kɔni kɛra ala y'a ɲuman tɛmɛ an bɛ taa Ɲoro n'an bɔra Ɲoro an bɛna Buguni an k'o fila lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Minnu y'a to bi an sera ka nin fɛti nin kɛ hakilisigi kɔnɔna na Tɔnbɔkutu région na ka bɔ Lere ka taa. An ka seli kɛ a ka kan ka kɛ cogo min an bɛ duwawu kɛ jamana ye an bɛ duwawu kɛ wa bɛɛ ala ka hɛrɛ kɛ ala ka silamɛya jidi ala ka kafiriya nagasi. Ala min ye bi don sɔgɔmada yira an b'a fɔ a ma k'a ni ce an b'a fɔ ala ka jamana basuma mais an yɛrɛw ka kɛ sabalibaga ye an ka jamana bɛ ko caman min na n'an ma sabali ka biri an yɛrɛ kan a ma nɔgɔ. Kurakuraya bi o ye jamanadenw an ka sabali jamana wɛrɛ t'an bolo ni nin jamana in tɛ. Seliba ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye saraka minnu bɔ ala k'a minɛ an ye an ma yan k'a minɛ an bɛɛ lajɛlen ma sini an bɛ dugawu kɛ fɛnɛ bi don na ala ka basigi na jamana kɔnɔ ka jamana kolo suma. Selidon ye bɛn ani kelenya don ye hali n'a sɔrɔla diinɛw tɛ kelen ye. Mali t'anw fɛ yan ne ye chrétien ale ye musulman ye ne ka chrétien ko la a bɛ ne accompagner a bɛɛ la a ka seli bi ye an ye
labɛnw kɛ fɔlɔ depuis a daminɛ na finiw ni fɛnw sanna ale fana ka laya fana o sanna chrétien fêtuw la yan nɔ an ka so bɛ kɛ n'a fɔ kɔɲɔ ayiwa musulman fêtuw fɛnɛ n'o ye ne yɛrɛ ka seli ye bi tiɲɛ yɛrɛ la sigiɲɔgɔnw fɛnɛ bɛ na tuguni bɛɛ bɛ na ni patron ka dumuniminɛ ye Buguni yan. Ayiwa ni ala sɔnna ma yɛrɛ faamuyali kɛ ni kɔni tun ye seli baara minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ ka yira hali bi ko an ka jamana mun kɔni ye diinɛ farali filɛgɛw ta ni ɲɔgɔn cɛ silamɛ diinɛ fara mun kɔni ye chrétien diinɛ kan bɛɛ lajɛlen b'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ni ka se ka baaraw kɔni kɛ ni kɔni tun ye seliba ale wulikajɔ minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ kibaruya minnu sera ka sɔrɔ ka daminɛ Bamakɔ ka taa mun kɔni ye marabolo fan tɔw bɛɛ lajɛlen fɛ ni kun y'o kibaruyaw ye n'ala sɔnna don ta kɔnɔna la kɔrɔfɔ tɔ ma kɛ min ni min ye o nana samarow cɛ ka fɔ ale sanfɛ. Ni an bɔra o kɛnɛ kan a bɛ fɔ min ma ko célébration de l'intégration africaine n'o bɛ tali kɛ farafinna ale ka kelenya ka se k'u wulikajɔ baara kɔni kɛ cogo min na la semaine nationale la ɲinan ta n'o ye thème o sigi ka fɔ ma kun kɔni nanzarakan na jeunesse malienne moteur de la refondation pilier de la mun kɔni souveraineté nationale la s'engager véritablement pour l'eau et l'assainissement durable o tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka mun kɔni ye nin don kelen-kelennen ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ a baara bɛ tali kɛ mun kan o de ye ka se ka mun kɔni sigida yiriwali ale baara bɛ se ka kɛ cogo min na ani sifinnakaw ka yira k'a fɔ olu de bɛ se ka jamana ale yɛlɛmali baaraw ale ni jamana ka kelenya ale ni mun kɔni jamana ka yɛrɛya yɛrɛ ka se k'o baara lajɛlen kɔni kɛ ka sɔrɔ k'o bila minɛn min kɔnɔ o de ye mun kɔni ye jɛya ale ni sanuya o kuntalajan o baara bɛ se ka kɛ cogo min na minisiri saba ale tun bɛ taamana kununko ni ale bɛnna jumadon ma mun kɔni bɛnna mɛkalo tile 29 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 13 ale wagati joli b'a ba ale kɔni sanfɛ ka kɛ ni mun kɔni ye palais de la culture ale yɛrɛ kɔnɔna la ka taa bada bolo kɔni fɛ ni minisiri saba in kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka nin baara kɔni kɛ ka sɔrɔ ka kɛ mun kɔni ye minisiri mi yɛrɛ n'ale bɛ mun kɔni farafin maliden minnu bɛ jamana kɔ kan ale ni mun kɔni olu ka sigi n'u ka bɛn bɛ se ka kɛ cogo min na n'o ye minisiri Musa Agata yɛrɛ ministre des Maliens établi à l'extérieur ale kɛrɛfɛ ministre Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ale min ye denmisɛnw n'o ye sifinnakaw ka ministre ale ni mun kɔni ye dugu yɛrɛ jɔli ale k'o wulikajɔ kɔni ye wa olu bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ mun ye sanuyako ale ni wulikajɔ ni bɛnsɛnya wɛrɛ bɛ se ka ɲɛ cogo min na o ministre ni ale ye madame Doumbia Mariam Tangara ye ale bɛ ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable ka sera ka fa fo ka taa an ka jiko ale ni kuranko ministre ni ale bɛ tali kɛ mun kɔni ye professeur Cɛmɔgɔ Traoré ale ni mun kɔni an ka seko ni dɔnko ministre so ka secrétaire général ni ale bɛ tali kɛ mun kɔni ye Saliya Male nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ministre saba kɔni donna ka kurun kɔni kɔnɔ ni ka yɛlɛba kɔni sanfɛ ni ka se ka f'u ma ko bagani ale min bɛ kɛ sababu ye ni ka se ka ba ale ji ka se ka ji boli sira ni ko girin cogo min na o bagani ni ka se k'olu bɔ ka se ka na n'o ye ka la ka bayɛlɛma tuguni ka kɛ nɔgɔ ye ka sɔrɔ ka sira di denmisɛnw ma sifinnakaw kɛnɛ mun ye CNJ ale yɛrɛ ɲɛmaa tun bɛ kɛnɛ kan ni sifinnaka minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka se ka minisiri ninnu dɛmɛ nin baara kɔnɔna a bɛ kɛ sababu ye ji sanfɛla ale bɛ se ka sanuya cogo min na wa jɛgɛw bɛ se ka mun kɔni lafiya cogo min na ale ni bagani yɛrɛ bɛ se ka bɔ ni k'a bayɛlɛma cogo min na ka kɛ ko wɛrɛ ye hakilina kɔni tun bɛ tali kɛ nin de kan kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ minisiri fila in kuma bɔra ni ka tenko la an bɛ fɔlɔ mun kɔni ye ministre mun kɔni ye madame Doumbia Mariam Tangara ye n'ale ye ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable an ka kɔrɔfɔ lamɛn. An ka denmisɛnninw jɔyɔrɔba bɛ sigida lakanni la parce que n'i y'a jateminɛ olu de bɛ se ka na ni changement ye olu de bɛ se ka relais ta fana ka ɲɛsin minnu fana bɛ nalen kɔfɛ donc bi wulada in na n ka foli bɛ ministre de la jeunesse ye ani ministre de l'énergie et de l'eau ani ministre des Maliens établis à l'extérieur ani ministre de l'artisanat o ka lasigiden minnu tun bɛ yan nɔ donc n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen n'an ka service technique n'i y'a jateminɛ nin baji ninnu de b'an bolo donc an kan ka nin baji ninnu lakana k'u makaran an yɛrɛ kama an kana ɲamaw bɔ a kɔnɔ ni activité min fana initiera bi ni jilabagani a bɛ ji kɔnɔ c'est pas parce que baga dun kosɛbɛ mais a cayara ka cari de o de y'a gɛlɛya parce que yiri mun don a bɛ falen joona ji kɔnɔna na n'o tɛ nafa wɛrɛw b'a la parce que a bɛ ka ji sɛnsɛn ani en même temps a bɛ se ka bɔ fana ka di baganw ma fana olu bɛ se k'a dun donc n'an sera k'u bɔ k'u bayɛlɛma moi je pense que a bɛ se ka nafa fana lase an ma o ka fisa an k'a to ji camancɛ la a bɛ ji siraw tɛmɛ jɛgɛw ka siraw a bɛ se ka jɛgɛw ka siraw fana bloquer u bolo donc k'a yira k'a fɔ ko nin ba in kɔni ninnu de b'an bolo an ka baji ninnu an k'u lakana an k'u makaran parce que an ka baara ninnu bɛɛ bɛ kɛ baji de la an ka ji mintaw bɛ bɔ a la baganw ka dumuniw bɛ bɔ a la an ka sɛnɛ fana bɛ se ka kɛ baji in de la ani en même temps an yɛrɛ bɛ activité caman kɛ ji kɔnɔna na donc ni ji b'an bolo n'an y'a makaran je pense que a bɛ fɛn caman nɔgɔya an ka jamana bolo fana
Aïwa hani ala sonama ni kun ministre madame Doumbia Mariam Tangara ministre de l'environnement de l'assainissement du développement durable ale tɛmɛnen kɔfɛ sifinakaw ka ministre n'ale bɛ tali kɛ ministre mu kɔni ye k'a fɔ Abdul Kasim Ibrahim Fomba a fɛnɛ bɛ ɲɛfɔli kan ye. Yani nga kuma daminɛ n bɛ fɛ ka monsieur le ministre des Maliens établis à l'extérieur de l'intégration africaine a fo parce que an bɛ dɔgɔkun min kɔnɔ ale ka dɔgɔkun activité de ba dɔ de don donc a sɔnna an ka se ka nin activité in don a la ka madame le ministre fo comme baara fɛn fɛn bɛ ka kɛ yen tantôt environnement yɛrɛ ka cadre de la kosɛbɛ ani ministre tɔw bɛɛ lajɛlen minnu nana ka fara an kan ji ni courant ministre ani dɔnko ni seko ministre bon n'i y'o jateminɛ an ka laɲini kun ye mun ye parce que en réalité n'i y'a jateminɛ a bɛ ko madame le ministre y'an bila mission de la parce que ale bɛ baara min na environnement ni assainissement o yɔrɔ ka jɛya ka saniya nin ye ba kɔnɔna ye ba kɔnɔna la yiri dɔw bɛ yen nɔ a y'a fɔ cogo min na a yiri in o a bɛ se ka na ni degun dɔ ye hali ni nafa b'a la donc o la a kun ka kan k'a lajɛ yiri ninnu bɛ se ka bɔ ba in kɔnɔna cogo min na hakili la hakili de don n'i ye citoyenneté fɔ bi a bɛ mɔgɔ hakili dayɛlɛ i bɛ se ka baara jumɛn kɛ i ka sigida la walasa sigida ka taa ɲɛ donc nin ye baara dɔ ye ale kɛmɛ ka jeunes bila o mission na a lajɛ u bɛ se ka taa ninnu bɔ baw kɔnɔna la cogo min na walasa an ka baw ka jɛ walasa nafa wɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ a yiri in na o ni nafa wɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ ba yɛrɛ la olu ka se ka o nafa ka se ka se sigida mɔgɔw ma ka se an ka jamana mɔgɔw ma donc o baara in de laɲininen don an nan'o de la bi walasa jeunes fɛnɛ k'a dɔn ko ja nin yiri in bɛ yen olu yɛrɛ bɛ se k'a bɔ parce que hakili la laɲini fɛnɛ y'o de prise de conscience de don donc o baara in de kɛra bi walasa u k'a dɔn an yɛrɛ ɲɛ b'a la bon an yɛrɛ bɔra yan sisan o yɛrɛ bɛ k'a baara daminɛ parce que u y'a dɔn ko ja olu yɛrɛ bɛ se k'a kɛ hakili la an ka baara fɛnɛ kun y'o ye donc o fɛnɛ bɛ an dɛmɛ éveil de conscience la ne ka côté la jeunes fan fɛ ni madame le ministre fɛnɛ ka mission kɔnɔna la an bɛ bolola dɛmɛ minnu kɛ o la jeunes fanfɛla la donc o de y'an lase yan nɔ bi inchallah parce que u bɛn'u sigi madame ka experts bɛ yen u bɛna ɲɛfɔli kɛ jeunes ye yan nɔ walasa u k'a dɔn nafa jumɛn bɛ bi jiko la nafa jumɛn bɛ nin yiri in yɛrɛ la parce que nafabaw de b'a la donc u bɛ se k'a bayɛlɛma cogo min na walasa a ka se ka nafa lase mɔgɔw ma o ni baara yɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna la parce que nin fɛn fɛn bɛ yan nɔ baara bɛ se ka sɔrɔ jiko la baara bɛ se ka sɔrɔ nin yiri la donc olu paneliw de bɛ yan nɔ o fana bɛna ɲɛfɔ madame le ministre ka experts fɛ comme ça jeunes n'u y'olu faamuya i bɛ se ka nafa sɔrɔ a la i bɛ se ka baara sɔrɔ a la i bɛ se ka en même temps i b'i ka sigida dɛmɛ i b'i ka sigida saniya i b'a jɛya hakili la o de ye laɲini ye bi activité in ye. Ayiwa ni ala sɔnnama laɲini activité kun ye nin de ye ka se ka mun fara nin kan dɔrɔn ministre y'a fɔ cogo min na paneliw fana sigira n'o bɛ baro taabolo kɛ sigi ka kumaw ka se ka ɲɛfɔli kɛ émissions ye baara bɛ se ka kɛ cogo min na bagani bɛ se ka bayɛlɛma cogo min na nafa bɛ se ka kɛ mun ni mun ye ji bɛ se ka lakana cogo di wulikajɔ baara fana kɔni caman kɛra kunun ko nin baara tɛmɛnen kɔfɛ n'o bɛ tali kɛ mun kɔni ye panélistes olu y'o ɲɛfɔli ko la nin bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye célébration de l'intégration africaine la semaine nationale ye o baara min kɛra n'ala sɔnna n'o ta kɔnɔna la kɔrɔfɔtɔ kɛra min ni min ye o nana samaraw jɛ ka fɔ ale sanfɛ. hali bi an bɛ to an ka jamana kibaruya ko la i n'a fɔ an kun y'a fɔ a ye cogo min na mun ye mɛkalo tile 25 tɛmɛnen o kun ye farafinna ka kelenya don o wulikajɔ baaraw kɔni ye wa an ka jamana ma to kɔ sabula jamana ɲɛmaa gendarme Asimi Goita ale ye sira di a ka gouvernement ɲɛmaa ma n'o tali kɛ mun kɔni ye général de division docteur Abdoulaye Maïga ale ka fara mun kɔni ye ministre bɛɛ lajɛlen kan o ye ɲɔgɔn sɔrɔ Tour d'Afrique kan o mun ye ni ale bɛ wele anw fɛ yan nɔ mun kɔni ye farafinna ka kunbɛn o kɔni kɛnɛ kɔni kan o ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka ɲɛfɔli kɛ nin don kelen na wulikajɔ kun ye mun ye a nafa ye jumɛn ye kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ général de division premier ministre Dr Abdoulaye Maïga a ye mun sɔrɔ ka da mango la ɲɔgɔn fɛ. Tasibila don ye parce que n'i ko ko farafinna ka yɛrɛma hɔrɔnya o segin a ma o kɛlɛ daminɛra mɛn na an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ i ka an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɔlɔ président Modibo Keyita n'a tɔɲɔgɔnw olu ka cɛsiri de y'a to an sera ka farafinna jamana caman sera k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ olu de ka wulikajɔ fana kama o y'a fana créera organisation de l'unité africaine n'o kɛra union africaine ye bi min na u ka laɲini kun ye mun ye k'a fɔ farafinna ka kɛ kelen ani bɛn ni kelenya u ka don farafinna population yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ baara fɛn fɛn bɛ se ka to an bɛ se ka an yɛrɛ sɔrɔ i crois que bi a ka kan tasibila kɔfɛ ka jateminɛ fana kɛ k'a fɔ est ce que depuis o kuma fɔra kuma min na ka se bi ma est ce que nɔ bɔra la wa est ce que an seginna ko bɛ an tora an ma taa ɲɛ i crois que bi bɛɛ y'o don ye mais an bɛ diɲɛ min fana kɔnɔ tɛ taa cɛsiri kɔ i crois que cɛ rapport de force et que minnu sɛbɛn minnu ye ni ka bi mɔgɔ tɔw ka hali bi o logique kelen de bɛ o ko kun kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmɔgɔ saba
minnu ye AES créé n'o ye Mali président général d'armée Assimi Goïta ani Burkina président capitaine Ibrahim Traoré ani Niger président général d'armée Abdourahmane Tiani wa k'olu bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka AES créé mais AES an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɔlɔ olu ka miirina k'a fɔ ko farafinna ka kɛ kelen an ka se ka kan an yɛrɛ ta ye AES fana bɛ o dynamique de kɔnɔna la donc vraiment ka kan ka nin kɛnɛ kan ka foli bila ka ɲɛsin u ma mais n y'a fɔ cogo min na an ka jamana ɲɛmɔgɔ saba tɔgɔ la n'an ko k'an ka kan yɛrɛ a tɛ taa wulikajɔ kɔ a tɛ taa cɛsiri kɔ a tɛ taa population fana ka dɛmɛ kɔ donc vraiment o de kun b'an bolo ka ɲɛsin an population ma. Ni ala sɔnna ma ni an bɔra o kɛnɛ kan kunnafonidila yɛrɛ n'o bɛ tali kɛ journaliste kan ale ka wulijɔ kan ka kɛ mun ye a ka baara kan kɛ mun ye jɔn yɛrɛ ye journaliste ye journaliste ya baara bɛ kɛ cogo di ka se k'o ɲɛfɔli kan ye a bɛ f'o ma ko expert n'o ye maa minnu bɛ yen n'u hakili juru ka jan kosɛbɛ olu bɛ ɲɛfɔli kan o dɔ bɛ tali kɛ Modibo Fofana ni ale ye Appel Mali ale ɲɛmaa ye a bɛ sɔrɔ ka mun di an ma an ka jɛni ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ. A k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidi tɛ kunfɛtɔ baara ye baara o baara bɛ yen n'i b'a kɛ taabolo de b'a la taacogo de b'a la anw ka baara la kunnafonidi la a baara sunba dɔ ye éthique et déontologie o de ye ni i t'o dɔn i tɛ se ka baara in kɛ bon e mɔgɔ min bɛ yen i ma journaliste kalan kɛ i ma baara kɛ presse so kɔnɔ ka wuli dɔrɔn k'a fɔ n bɛ se kuma na ou bien ne ye cogo ka di mɔgɔw ye ou bien n ma ka di réseaux sociaux kan an bɛ taa bɛn ni fausse information ye internet kan parce que kunnafonidilaw ka baara tɛ. Malien kunnafoni di bɔlɔlɔ kan dɛ mais o tɛ se k'i kɛ journaliste ye et journaliste ani kunnafonidila furancɛ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ journaliste ale bɛ kanal dɔ de kɔnɔ a diyagoyalen don ka tiɲɛ fɔ a diyagoyalen de n'a ye min mɛn a ka taa sɛgɛsɛgɛ a ka sɛgɛsɛgɛli tan waati di a yɛrɛ ma ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ kunnafonidila dɔ ninnu u mana mɛn ka u b'a fɔ sɛgɛsɛgɛli t'a la journaliste n'a bɛ kuma mɔgɔ kan f'a ka taa o mɔgɔ yɛrɛ ɲininka fɔlɔ de ne ye nin mɛn e kan a ko bɛ cogo di dɔ ninnu t'o la olu t'o jate n'u m'a kɛ fana maa ti kiribɔw la u y'a mɛn avion benna ko avion benna yan fɛ kɔfɛ o b'a sɔrɔ hali avion ma tɛmɛ yen fɛ kuma tɛ ka avion ben n'i y'u ye o tɛ journaliste ka baara ye. Bɔlɔlɔ ka ca genre journaliste la enquête b'a kɔnɔ bon enquête ninnu pour que ka enquête kɛ ka analyse journalistique kɛ f'i ka kɛ mɔgɔ ye expérience bɛ mun na n'i bɛ journaliste daminɛ na e tɛ se ka girin k'a fɔ k'i bɛ enquête kɛ i tɛ se ka analyse kɛ o ye baaraw ye o ye expérience de bon imagine mɔgɔ min bɛ yen ni a ma nin si kalan kɛ est-ce que bɛ se ka t'i sigi k'a bɛ analyse kɛ wa est-ce que a bɛ se ka t'i sigi k'a bɛ enquête kɛ o de y'a to an b'a fɔ n k'a bɛɛ tɛ se ka kɛ kunnafonidi ye baara min don n'a ka di ye i bɛ taa baara kɛ yɔrɔ dɔ la i b'a kalan kɛ ou bien i bɛ taga école de journalisme kɛ o bɛ se k'i kɛ baara in kɛbaga ye kunfɛtɔ baara kɛ parce que éthique et déontologie o y'an ka sariya sunba ye journaliste bɛ baara kɛ ni mun ye bulukɛ yɛrɛ de don mɔgɔ bɛ ni voyagera kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ tendance mondiale de don o ye mun ye o ye création de contenu ye bi na ni ala ye i ye cogo dɔ d'i ma n'ala ye kumacogo ɲuman dɔ d'i ma ni ala ye i maja adamadenw ye i n'a fɔ internet ye ou bien talent dɔ bɛ k'i yɛrɛ la i bɛ se ka kɛ créateur de contenu Mali la les créateurs de contenu les plus suivis là ne sont pas des journalistes mais pourtant u dɔnni don ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que talent bɛ yen nin ye internet ka magie de mais ka i yɛrɛ kɛ journaliste ye Mali la ani Afrique de l'Ouest i b'o de caman ye mais dans les autres pays u yɛrɛ ka girin hali ni journaliste ye parce que u ka baara t'u permettre k'u bɛ ɲɛbɔ journaliste fɛ aujourd'hui créateur de contenu ye talent dɔ de bɛ k'i la n'o talent b'i la dɔw bɛ yɛrɛ u tɛ kuma mais o dɔnnen don nin bɛɛ ye an b'a ye TikTok kan mun bɛ yen n'a bɛ considéré i n'a fɔ l'ambassadeur de TikTok il parle pas mais a bɛ geste k'a n'a ɲɛ ye cogo min na a ye cogo finalement bɛɛ de b'a suit bon c'est pour vous dire que baara in tɛ journaliste baara ye mais c'est une tendance mondiale bɛɛ ka bila internet kan mais il faut savoir vendre ton talent seulement n'i m'a mɛn radio la fɔlɔ i b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ bon o k'a dɔn bi in na kunnafoni n'i b'a yɛrɛ ɲini i bɛ taa médiaw ka so
kunnafondila dɔw fana bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'olu y'a bila a man ka kɛ sigala ye mais ka wuli dɔrɔn i ye information ye réseau kan a bɛ se ka na ni panique générale ye a bɛ se ka na ni problème ye jamana kɔnɔ ne bolo olu tɛ fɛn ye olu ye fɛn ye mɔgɔw kan ka bɔ a la an b'a fɔ autorité ye u ka baara kɛ ni médiaw ye u ka baara kɛ ni professionnels ye olu fɔlɔ de bɛ se ka danfara don hali professionnels ni minnu bɛ réseau kan sanfɛla la réseau tɛ se ka presse remplacer minnu y'a créer hali sini fanga b'u ka médiaw la réseaux sociaux bɛɛ nana ka bɔ États-Unis n'a bɔra TikTok kan mais n'i taara Amérique i b'a sɔrɔ u ka média baw bɛ yen fanga b'u la ka tɛmɛ réseaux sociaux kan. Ayiwa ni ala sɔnna ma o ye faamuyali kɛ nin ko na kunnafoni kuncɛla mun ye jamana ɲɛmaa général d'armée Asimi Goita ka kɔnsili yɛrɛ ɲɛ ale kun ye wulikajɔ kɛ baara min ni a diyara maliden caman ye sabula an ka citerne chauffeur minnu kun bɛ yen nɔ ni olu caman tanyana ka se ka kɛ ni tagi donni sababu ye an ka jamana kɔnɔ n'u ka parantiw ka kɔfilɛli kɛ olu sɔnmaw la denw ale ni musow ni balimaw la yaasa ka se k'u ɲɛji cɛ seli min ni ale tɛmɛna ka kɛ n'o wulikajɔ ye jamana ɲɛmaa ye sira kɔni di a ka mun kɔni aide sociale ale kɛbaga n'o tali kɛ mun kɔni Agib Damini b'ale ko junior ka fara ministre kan n'ale bɛ tali kɛ ministre des transports n'ale bɛ tali kɛ mun kɔni ye madame Damele Madina Sisoko fo ka taa se mun kɔni ye maa camanw ma wale ni mun kɔni ye transporteur yɛrɛ ka ɲɛmaa bɛ wele ko mun kɔni Yusuf Traoré wale ko Bani transport nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka saga ale ni tulu ale ni mun kɔni ye fɛn caman ta ni k'o di o citerne chauffeur minnu tanyana o somɔgɔw ma o kɛra yanni seli kɔni cɛ o kɛra fɛn min ni a diyara malidenw ye kosɛbɛ ale kɛnɛ kan an ye mun sɔrɔ an ka jɛni ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ. A ɲɛsin jamanadenw ma parce que mɔgɔw i mana to ko la jamana ko la jamana ɲɛmɔgɔw ka hakili bɛ to o jamana mɔgɔw ka denbaya la o kɔfɛ surtout an bɛ waati min na bi seli ɲɛkɔrɔla in na an bɛ foli bila ka taa fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye k'a ni ce ko ala k'a sara. Minisiri ninnu tora an ka jamana taji ko donni na ko ka n'a ka donbolotigiw ye k'u ka famille jigi sigi k'a fɔ k'u taara ale bi yan a b'u kɔkɔrɔ su a b'u kɔkɔrɔ tile. Chauffeur minnu ye Mali kama minnu binna ka tasi bila k'olu ye minnu bɛ ka baara kɛ halisa k'u encourager u ka continuer baara la jɔyɔrɔba b'u la n'olu tɛ a ko a bɛ gɛlɛya. Saga kelen-kelen ni malobɔrɔ kelen-kelen ni tulu kelen-kelen minnu na de hinɛ tɛ k'a fɔ ko président bɛ saraka bɔ la o tɛ k'a yira o la de ko faso à travers le président hakili b'aw la wa o tɛna ɲinɛ o kɔ k'a nin di surtout denmisɛnnin minnu ɲɛ bɛ sira la k'a f'u ɲɛna n y'o de fɔ tile filanin na an ye veuve militaire ni paramilitaire kɛ an ye président ye saga ni ɲɔgɔnna di olu fana ma an y'o de fɔ président hakili la k'a ye maliden kelen jɔlen don dugu ma k'a fɔ denmisɛnnin ninnu ɲɛna u ɲɛ man kan mɛn sira la. Ayiwa ni ala sɔnna ma ni baara ninnu kɔni de kɛra dɔgɔkun kɔnɔ la mun kɔni ye kibaruya minnu sera ka sɔrɔ ni k'o fara ɲɔgɔn kan ni k'o las'aw ma aw minnu ma se ka dɔgɔkun kibaruyaw kɔni lamɛn wa ni ala sɔnna ma nin de bɛ dan sigi an ka di dɔgɔkun kɔni ale ye kunnafoni baaraw kɔni la baara min ni a wulikajɔ ni a fanba ka ta ka ɲɛsin mun kɔni ye an ma an ka se k'o baara kɔni kɛ arajo jɛkafɔ hali kunnafoni sira ale ɲɛmaaba n'o bɛ tali kɛ karamɔgɔ Bɔkari Tarawele rédacteur en chef ka se ka baara in bɛɛ bila maa min ka dangana kɔnɔ arajo jɛkafɔ ale ɲɛmaaba karamɔgɔ Buwa Jabate ka kunnafoni las'aw ma o denkɛ n'aw balimakɛ ne Mamadu Mayiga ni maa min jɛra ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ bi sɔgɔma min na n'o ye technicien o de ye Ahmed Jakite le prince du technique wa ale tɛgɛ de fɛnɛ tun bɛ mun kɔni ye bɔlɔlɔ siraw ale baaraw kɔni na an bɛ a fɔ ye aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'ala sɔnna kunnafoni na ɲini ka d'aw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa assalam.